bura yɛrɛ la ko man ɲi bi fiyewu bura i ye min inconscient fa y'i la ɲama oi cɛ di tan t'i la wai i ka cɛ ma se yan fɔlɔ jɔn n ka parantikɛ ma se yan fɔlɔ kɔrɔbɔrɔ ma se yan fɔlɔ sɔrɔ n y'a fɔ n ko parantikɛ ka soli ka na n ko mɔtɛri dɔ jiginnen don k'an ka n'o ko laban bon i la parantikɛ nin tɛ mun ɲɛnama de ye fiyewu ni ye kaya jɛmɛ de ni ma parantikɛ wɛrɛ ɲɛna ma ɲini ye fiyewu an cɛ ne ka seri i sigi ko i ka mɔni n'i ka cɛ bura fara muso ko la i ye si yɔrɔ di ma sa mun seri ko kɛra o ye yɔrɔ kiri bi de e n'a bali kɛlɛ de bɛ yɔrɔ ko mɔni voilà kiri ani wɔyɔ cɛ de wai kiri bi de ani cɛ nin mina sa jɔn de awa de don sa n ka jufiriba kɛ jufiriba i ka sa mɔni ma ayi non ani ke kati la kiri ni wɔyɔ wa cɛ ba cɛ bi cɛ i ka sɛnɛ bi ha cogo di dan dɔn ne bɔra gasi dɔ in na petit b'a fɔ ye k'a fɔ ko k'i nana il denmisɛnninw na gasi fara la ne m'a f'i ye ko gasi ka ca komi aw ko k'a bɛna janfa siri ne la dɔ in na cɛ i tɛ mun ɲɛnama ye fiyewu walayi n sɛgɛnnen fiyewu kiri bi de e yɛrɛ paralen don bi dɛ i paralen don bi dɛ n parle bura ko cɛ de et puis fɛn f'i ye ha ni foro et puis n ka ni forokɛ in sa bi ya forokɛ cɛ t'a dɔn a muso t'a dɔn juma t'a la dɛ tiɲɛna forokɛ jɛma tɛ cɛ nin ye muso ta de mɔgɔ tɛ nin kusugo yɛrɛ dɔn kiri bi di wayi mɔgɔ min ye nin fini feere i ma ɲɔngoya de a ye mun kɛ a ye muso fini de feere i ma cɛ bɔ in da la sa kiri bi di y'a ɲa f'i ɲɛna ne ye kuma f'i ye i bɛ ne da gosi la walayi bila nin kelen ni cɛ cɛ bɔ in sa a bɛɛ kelen kiri ani wɔyɔ fani bɛ fani de kiri ani wɔyɔ ka mɔgɔ sutura dɔrɔn c'est fini termination e tɛ o ne min ye ka kuma sɔrɔ ma f'i ɲɛna ne de don nin kɔni forokiya nin forokiya bura n yɛrɛ de ko a ma k'a ka kɛ fani jɛma ye ko kasi kelen tɛ min na a ye min d'i ma nin f'a bɛ digi mɔgɔ ɲɛ la y'a ye sa jɛya fɛ ala y'an bɛɛ kelen ma ala y'an kisi ala y'an tanga ala y'an ka taa jugu tɔɔrɔ ma ayi kiri bi de o kɔrɔmatigɛ yɛrɛ jɔn ye ka jugu ye cɛ bura a fɔ ye k'a ye dabɔ n da la ha n tɛmɛna na ka fɔ la bi yan bura cɛ ala sɔn i sago wa jɔn y'i ta fɔla ala y'a ta fɔla walahi jɔn kɛra ji tigɛ ala la fiyewu o man ɲi jɔn kɛra ji tigɛ ala la sa walahi ala na kɛyɛrɛ dɔ kɛ ne bi a ma kɛ ɲɔ fiyɛtɔ ye bamakɔ kɔnɔ yan fiyewu ni ala cɛ kamalen taara baga ma n si bɔn kɔnɔ k'a fɔ ye k'a ye baara sɔrɔ n ye ko baara min ye sabu ko fiɲɛ dɔ bɛ se ka kɛ et puis mɔgɔ min ɲɛ ka ɲi o fana y'a kɛlɛ fana wala et puis métier bɛrɛ de bɛ a ko wari kasabi min y'a rɔ kɛ k'i b'a kɛ dɔrɔn kɛ cɛ kiribiti wayi e ko jɔn de baara ɲini ye kamalen kɛ kamalen jumɛn a tɔ gasu jira denkɛ jɔnjɔnba in ayi babajire segu babajire de baara ɲini ye ale de baara ɲini ye walahi murukɛ denkɛ a y'a fɔ n ye ha walahi ale la métier ɲini ne ye et puis ko n y'a dɔn métier la ko wariba de y'a la tɛ fiyewu kiri ani wɔyɔ wayi projet ɲuman de tɛ fiyewu ɲatigiw ma baara sɔrɔ a b'a f'i ye ko bura et puis n ye kɛlɛ fi yan ka n ka da i la boroden muso in kan kana mana kan fɔ ne ye n'i ko ma boroden muso san an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan san ka n ka da i ha kiribiti ɲɛma ni ɲɛntan tɛ kɛlɛ tɛ kɛlɛ pourquoi a y'a dabila nin na projet ko la c'est mon projet c'est ton projet ɲinɛ ne de dɔgɔya sa ni ɲi ka bere minɛ ka fila fɛ ta i la kiribiti i ɲɔ wɔɔrɔ kiribiti wayi baara sugu jumɛn de don bara bon cɛ ko ma k'a projet tɔ ko wibi voilà ko wibi n ko n y'a la bi n ko n bi yala n si yala ha ko wibi wibi ya kɔni walayi bilayi tɛ don a jɔn tɛ don a la a bɛɛ ni ala na walayi bilayi tɛ don projet in na ne wibiya ko tɛ yan bon n'an zumɛ ne ye don wibi ya la i se t'o la i tɛ don a la kiribiti i la fasiriya bon a ko bara da tile la tɛ fiyewu kiribiti wibiya ko tɛ yan i bi tɛ don a la i sini tɛ don a la i sinikɛnɛ tɛ don a la kiribiti bura n bi ye don a la sinikɛnɛ ye don a la hali kiyama n suya a la k'i kɛlɛ ma ka fɔ la fa de yiri la asiri
cɛ mo me cɛ sɔrɔ ko fɔ ye et puis ni jɔ ko te tula Muhammad Rasulullah ha bara ɲɛnama de ne de few Allah bara ɲɛnama ko sabi de yala bara ɲɛnama do oh wibi wibi et puis ba kɛ ne ma kɛ fi ka fɔ ma ko ɲamode water filɛ ne ma kɛ ka fɔ ma ko kafiri water filɛ ne de few nkata de o ye te few bra ni ma kɛ te to na ba kɛ wallahi kiribiti te do ala ne he ah ita fi yɛrɛ c'est mon projet c'est pour moi kiribiti ouais est-ce que be wibi ya do ba wari ni sale ah wari so fa la yin ko la Allahu akbar kanel ma yin kiribiti oh ete to iga delli la ga wibi ya ko mai buida wallahi ni ya wibi ya ko mai ubi da fara ko kiribiti jone da fara vérité malien manan me da bi da fara vérité malien jone wibi kele baga de vérité malien be wibi do folo chef ya la he ne bolo la ne bolo la mana mo ibaro hinere do na san jone la ikana hinam ne ko ah ira hinane na ah ale chini c'est mon projet mais be wibi ya don folo anga jama nyinga bon ke ko war de ala war bala mais ba don ne talo bara haram ya lini do bara haram ele bara tatieni bara su men defo ah chef ma fasta cho kamale ele le kwa manje anya fonye ka wibi ya bura to man nyina ka nya fanya Ewa nya fanya. ay ni ma ya afoko borde afoko wallahi bila ay chirbi ni nga ngora ba ni nga ko be ki teda ka fi ka di teda ka ika teda ka wibi ya ko fi ya na nga ko fi nya fege e bi baya mbolo le du wolovla laidu wolovla be bolo ko kebe ta wibi yake mbake pia men na mesa men ni nga ko ba be men ke ni ke visa est-ce que fo e bu fi akoro do ai sangon bi gengo na Gio, e ba jamana be ta chena bia. E ba ku okora mu ya. To ye ni ke? To ye ntede. E be wu fi am ko ba fo ni. Chen che. O be kanu ke. Chen che. O be furi ke. Chen che. O be janyo won fe. Ina fo muso ni che be ga janyo won fe. Ai. De to la. O de ya ko e ba bara. No. De to la fe. Ai bala. Ke yo. Ni ma do. So ko ten na ka suma. Ebe tani wibi kele ebe tani. Jonne. Ne ta ke fe, ne ta ke ka mo nyamo de water fly. Ora che ama bi gare. E bi ke ko. E bi yo flo. E bi na to de. Ai dai cha to ato wa kamele kama. Susuma sanwule no. Ato ma. Ijo sanga. Sanwule na itisi. Mi ta kamele ko se. La mana na kan jumen ko la ne ko. Ai kana yele ne ka. Bon. Ai ya Muhammad Rasulullah. Sanwule wulle. Sanwule. Artiste ni foro. Ah non, quand c'est bon. On t'a quoi? Oui. Attends, man. Che ai ba ngena ma solo ni re. Ne bara solo be. Kiri bitu ko wibi ko do ngul. Bura. Che Atado. me che fa na to ngare anga che la fa. E mam de nyede yelige. Ai na ku ya fo kiri bitu ko PDA. Kiri bitu ba fo. Na ku ko Guinea. Kiri bitu ba fo. Me wibi o to ko ni an fa ya. Ame fuli bele ba de vérité malien ma boy. Ala ka dem. E ba aba che fa fa ka hina do ne la. Me e ba mo ngema de te o de ale ka ko fe na. Ni menye Ate mo ko sina kuma ga na me. Ciao, me ga bara to la ba. Ah, che no ko bi te ko be to ko di.